Ne balalmabagaw au bolen kofe anado anga jemkana. On doit garder notre patriote avec notre vie. On doit garder notre patriote avec notre vie. Ne balalmabagaw diɲɛ bɛ yɔrɔ min na mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ sigilen bɛ patriotisme de. C'est très très important. Ni an bɛɛ ye k'a fɔ ko an m'an ka jamana bila fɛn bɛ ɲɛfɛ dɔwɛrɛ tɛ parce que nous sommes des patriotes. Donc c'est très très important. Donc o kɔnɔna la ni an nana ye k'a fɔ ko patriote dɔ bɛ ka kɛlɛ an se k'an sigi an ka mak'o kan. Parce que Maliko sera niveau dɔ ma a kɛra donni dongoma de ye. N'i y'a dɔn ka taa kɔfɛ i fa bɛ sa n'i y'a dɔn ka taa ɲɛfɛ i ba bɛ sa n'i bɔra k'i bɛ kuma ko an bɛna jamana déstabiliser n'i bɔra k'i bɛ kuma ko olu tɛ mɔgɔ ko la. Ne bɛ mɔgɔ minnu ye k'a fɔ k'u tɛ mɔgɔ ko la c'est-à-dire ne bɛ il faut être très bête quoi. C'est-à-dire adamaden i b'a dɔn ala y'an dan a man kɛ kelen ye mɔgɔ dɔw taara ekɔli la dɔw ma taa ekɔli la c'est-à-dire an ka kalanw kɛcogo tɛ kelen ye dɔw mamakɛw y'u kalan kow la ka ɲa dɔw mamakɛw m'u kalan dɔw bɛ yen olu bɛ pousser ni funufunu de ye ni mankan cira ka taa yɔrɔ yɔrɔ fɛ u bɛ taga yen donc ne ma jigin mɔgɔ si la bɛɛ n'i ka kalan dan yɔrɔ de don mais n bɛna mun fɔ maliyɛn denw ye a k'a dɔn k'a fɔ quand on parle d'une nation on parle de la population il faut k'a k'aw hakili t'o la parce que ne bɛ mɔgɔ caman ye Mali kɔnɔ a bɛ kuma jamana kan n'i ko k'i bɛ bɔ ka i jɔ i jɔyɔrɔ la a bɛ f'i ɲɛna ko c'est-à-dire ko an tɛ mɔgɔ ko la ko anw bɛ jamana ko de la ne bɛna fɔ mɔgɔw ɲɛna ni mɔgɔ ma danna i bɛ yɛlɛ internet sanfɛ k'a lajɛ n'a fɔra ko jamana mɔgɔw de ye jamana ye. Quand on parle d'une nation c'est la population qui fait une nation et quand on parle d'une nation c'est leadership qui fait une nation. Jamana ye adamaden de ye faamu jamana ko n'a fɔra ko jamana ko bamanankan de don ko jama le mot jamana là ça vient du mot jama. Jama ye adamadenw de donc jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ ni adamaden tɛ mun kɔnɔ o de la n'i taara Amazon kɔnɔ Amazon tɛ mɔgɔ tɛ kɛlɛ Amazon nɔfɛ a y'a faamuya parce que mun de la parce que jama tɛ Amazon kɔnɔ mɔgɔw sigilen tɛ yen ala donc yen tɛ jamana ye aw jɔlen donne-moi une seconde donc jamana c'est très très important donc an bɛ jamana ko de la n'a fɔra ko jamana ko mɔgɔw de ko don jamana tɛ se ka kɛ mɔgɔ kɔ n'a fɔra ko du ni mɔgɔ tɛ du kɔnɔ a tɛ kɛ du ye adamadenw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ min na a bɛ fɔ ma ko jamana donc n'an bɛ ka mɔgɔw ka kɛlɛ mɔgɔw de ye jamana ye n'i y'a ye bi an bɛɛ kelen bɛ k'an nin da jamana kan n'o ye Asimi ye parce que an dalen de don a la an dalen don a la an tugunna kɔ mais n'a bɛ sira kan sira min tɛ jamana ka ko ye an bɛ bɔ k'an da don o la wa an bɛ bɔ k'o tiɲɛ an mɛnna parce que nin y'an san 3 de an bɛ fanga la an tɛna ma fɛn min bɛ k'a to a jamanadenw sago tɛ ka kɛ an tɛna ma k'o parce que n'an ma k'o kan anw yɛrɛ de bɛna jamana ci donc Abdelkader Maïga jamana den dɔ de don Sogɛl Kokala Maïga jamana den dɔ de don i ye faamu aw de ka kuma ko les 5 colonels an ka kɛ les 6 colonels ye les 6 colonels jamana den dɔw de don u bɛ jamana de kɔnɔ jamana tɛ olu kɔnɔ donc c'est très très important donc i tɛ jamana ko kɛ k'i tɛ mɔgɔ ko kɛ mais i bɛ mɔgɔ ɲuman de ka ko kɛ jamanaden ɲuman de ka kɛlɛ bɛ jamanaden jugu an bɛ jɛ k'o kɛlɛ donc ne Dante bɛ k'an sigi jamana ko de la yan donc siɲɛ wɛrɛ n'i bɛ bɔ ka kuma ne bolo i kan k'i dege kuma la fɔlɔ il faut apprendre à parler parce que tu sais la langue de dialogue est très très important n'o de fɔ n ko ala y'an dan a man kɛ kelen ye a ye dɔnniya da dɔn an bɛɛ ma sini si ta tɛ kelen ye mɔgɔ n'i bɛ bɔ ka mɔgɔ kɛlɛ bɔ ka mɔgɔ kɛlɛ ni hakili ye quoi kana bɔ ka mɔgɔ kɛlɛ ko i dusu ka voilà dusubaya tɛ quoi parce que dusu ale ka bon a ka ɲi mais a jɔyɔrɔ de b'a la mais n'an bɛ jamana ko la jamana ko kɛlɛ bɛ kɛ ni hakili de a ye faamu Abdelkader Maïga a ye Mali kɛlɛ de kɛ fo ka s'a dan a ye Mali kɛlɛ kɛ fo ka s'a dan o de la ne bɛ to k'a fɔ n ko maliyɛndenw an ka siran ala ɲɛ an ka tanga an kana kɛ fitiriwale ye fitiriwale sara o ye jahanama de ala tɛ fitiriwale fɛ ala kana si kɛ fitiriwale ye c'est-à-dire n delila ka exemple da aw ma n ko bɛn le cerveau ka minɛli k'a don kaso la n'a bɛ ne hakili jigin Asimi Goyita la n y'o fɔ ɲɛna a bɛ kunɲɔgɔn kelen bɔ dɔw ko Dante k'i y'o fɔ mun fɛ ne ko n k'a bɛ ko min Asimi ye baara min kɛ jamana in ye an ka wuli dɔrɔn sɔgɔmada joona dɔ fɛ ka kɛ a ma fitiriwale ye n ko bɛn na kaso la don a bɛ ne hakili jigin o de la n ko maliyɛnw a ye sabali n ko fitiriwale sara ye jahanama ye ne m'o kuma fɔ yan o y'a sɔrɔ Abdelkader Maïga ma donc ne bɛna mun fɔ aw ye Abdelkader Maïga fɛnɛ t'a la c'est la même chose aw kana ka mɔgɔbaw sara kɛ kaso ye a man ɲi a bɛ jamana lakari bamananw ko man di ko sɔntani tora ɲɛgɛn na ko sɔn b'an bɛɛ la sɔntani o tora ɲɛgɛn na sɔn b'an bɛɛ la mais jamana min sigi kan ko mɔgɔ mɔgɔ n'a ye tɔgɔ sɔrɔ o laban ye kaso ye aw yɛrɛ ka aw yɛrɛ a y'aw yɛrɛ ɲininka aw kana ne tɔgɔ fɔ dɛ ne b'aw de to yen aw k'aw yɛrɛ ɲininka a y'aw yɛrɛ ɲininka aw ma ka mɔgɔba jɔn de don kaso la a y'a fɔ ɲɛna a y'a ka mɔgɔba kelen tɔgɔ fɔ ɲɛna a ma mun don kaso la a ye kelen pe tɔgɔ fɔ ɲɛna min ma kun n'a bɔra Alpha Umaru Konare a y'aw ka mɔgɔba bɛɛ don donc a ye sabali c'est très très important donc Abdelkader Maïga Sogɛl Kokala Maïga jamana mɔgɔbaw de don u ka kɛlɛ ye jamana kɛlɛ u ka kɛlɛ ye jamana ko de n tulo bɛ n balimakɛ ninnu togo la a y'i kanto ko M5 daminɛlen ko a sarafa ko k'a t'a la ko tant que u m'a ta ka dabada ma ko Sogɛl donna ka mobili kɔnɔ ka taga ɲɔnɔ au bout de 24 heures ka taa a sarafa deli walasa an bɛ yɔrɔ min na bi an ka se donc adamaden i b'i hakili to o de la kana kɛ fitiriwale ye tulo bɛ dɔw la o bɛ ka bɔ an kɛlen k'a fɔ k'an tɛ transition supporter tuguni an dun tɛna transition supporter nin y'an ye an bɛ ka taa an kɔ kan halisa kɛlɛ ma daminɛ fɔlɔ dɛ an tɛ transition supporter tuguni wa ni transition ma Abdelkader Maïga bila ni transition ma bɛn le cerveau bila
ni transition ma e atoko borangono e akuate bla anti transition supporter de wa anti transition anti na bela que cela soit très clair donc nyori fo ngo anga beka do ki voilà baka do ame jamana ko kere de jamana ko ridu parce que abano aramadi na foro ki ka to ni ma to abeto ikele ngoro ne transition bonya o bonya dai ne bu wele de ngondo nu o linga masakew wan pere no ku bonya ko ka bonya seguma mais fana ɲɔgɔn bonya de ni jɛ adamaden ni mɔgɔ bɛ jɛ la ni bonya t'a la o tɛ jɛ ye o jɛlankolon ni mɔgɔ y'i bonya mɔgɔ i kan ka malo i bonyabaga ma i fa ne tɛ mɔgɔ si to yen a ka ji da aw ɲɛ la ni ne ko aw ka mɔgɔ min to yen a b'o to yen bonya kɔnɔna la parce que ne t'a fɔ aw ka mɔgɔ si to yen ni mɔgɔ min b'a fɔ ka b'aw mali bɛɛ b'o dɔn mɔgɔ bɛ ne dɔn bɛɛ b'o dɔn fara jɛ la o bɛ jɛ kɛ jɛlankolon de donc an ka sabali an ka segin bonya ma yanni an ka segin o yɔrɔ ma parce que kuma man ɲi a bɛ mɔgɔ dun voilà ni mɔgɔ min dɛmɛ o man k'i kɛlɛ donc a b'aw jija aw ka aw jɔ tan n'an ka micro labɛn donc n b'a kɛ to voilà c'est bon donc n b'aw deli aw k'aw jija aw ka Abdelkader Maïga bila le plus vite possible aw ka bɛn le cerveau bila le plus vite possible c'est très très important a k'u bila voilà a ka Kuyate bila a y'o bila o de ka ɲi walasa an kana na don phase dɔ la nin révolution médiatique in na mun ma ɲi an ka jamana ma voilà il faut que n k'o fɔ mun ma ɲi an ka jamana ma c'est très important parce que ni n'u ma bila an bɛna se niveau dɔ ma an bɛna kɛlɛ bɛna se niveau dɔ ma a tɛna bɛn an ka jamana ma ala k'an kisi ala k'an tanga o ma parce que bɛɛ n'i ka dɔnniya de don diɲɛ kɔnɔ bɛɛ n'i ka sebaga de don diɲɛ kɔnɔ voilà o ye kuma de ye k'a fɔ mɔgɔ hakilima ɲɛna donc an ka nin kɛ ji bɔnnen ye mais a b'o jija an k'a daminɛ an y'a daminɛ cogo min na an kɛlen ka fanga in daminɛ o y'a sɔrɔ fanga in ma tɔgɔ sɔrɔ fɔlɔ fɛn bɛɛ kun ka ɲi bonya kun bɛ fanga in kɔnɔna la karama kun bɛ fanga in kɔnɔna la tagaɲɛ kun bɛ fanga in kɔnɔna la fanga in sera niveau dɔ de ma sisan a bɛ komi an tagalen ɲɛfɛ fili nana don fanga la fili nana don a la cogo jumɛn maa minnu bɛ ka fanga dɛmɛ fanga bɛ ka ɲina olu kɔ maa minnu ye jamana kɛlɛ kɛ fanga bɛ ka ɲina olu kɔ donc an b'a ɲini fanga fɛ a ka segin a kɔ mɔgɔ n'i ye bɔgɔ k'i kulonkɛɲɔgɔn bɛɛ ɲɛ la i kelen b'i kulonkɛ c'est très très important Abdelkader Maïga c'est un homme qui est très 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 important quand ça vient de l'histoire de notre pays. Et ça, c'est une réalité. Mais ça, on sait à la kalla, aïe Abdelkader, donc Abdelkader Maïga, aïe Akmakana, mais aïe Galomonda, aïe donc Foko Mobari, Abdelkader Maïga, YouTube, Moroni, Facebook, Morodon, Nukulubala. Domina, Abdelkader Maïga, avec Taka Sigi et Télévision Sola, avec Karim Kouyaté. Karim Keita. Domina, avec Anga Surasuka Keleke, avec Karim Keita. Oumadou Mouchila, Malik. Odon, a kasira ko ali kan ko ta an sɔrɔ ali kan mɔgɔ kelen mɔgɔ fɔlɔ min ka sɔrɔ su ka kɛlɛ kɛ depuis mali bɛ kɛlɛ la a tɔgɔ ko Abdelkader Maïga o ma k'aw ɲɛna maliyɛndenw o ma k'aw bɛɛ sigilen ɲɛna ne b'aw ɲininka mun ma kɛ aw bɛɛ sigilen ɲɛna o kɛra aw bɛɛ sigilen ɲɛna o don fasoden ɲuman kun do yɔrɔ o don mɔgɔ tɛ sariya sanfɛ yɔrɔ o don c'était vive Abdelkader Maïga tiɲɛ tɛ o don n'a ka a minɛli yana ka taa kaso la a ye mun de fɔ jamana ɲɛna a ye kanto Asimi ma ko a k'a janto ko mɔgɔ dɔw bɛ ka bɛnbɛnbɛn dɔ fɛnɛ kɛ walisa u ka jamana attaquer k'a b'o fɔ président ɲɛna ko mais k'a tɛ se k'o fɔ bɔlɔlɔ kan ko mais ko service secret mɔgɔw bɛ se k'o ɲɛɲini o tɛ jamanaden ɲuman ye ça ce n'est pas un patriote ça c'est un patriote mɔgɔ min bɛ bɔ k'a fɔ président ɲɛna k'a k'i janto a ka sabali ka d'a kan an ka jamana voti maa min bɛ k'a papier ko ɲɛnabɔ ko a ka ko ni sababa bɛnnen tɛ k'a k'a janto o tigi la o tɛ jamanaden ɲuman ye o ye jamanaden ɲuman ye n'est-ce pas maa min b'i kanto rebelle ma ko fanga de kelen bɛ k'a jɛ o la ko sinon ko san k'a sɔrɔ a cira a ma laban ta ma mɔgɔ fɔlɔ min ko ka mouvement accord d'Alger ko k'a ci maa min y'a kɛlɛ kɛ mali kɔnɔ cɛ tɛ mali kɔnɔ maa min y'a kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ Abdelkader Maïga donc ne b'aw ɲininka o jamanadenya de jamana kolo de jamana kɛlɛ de don wa ou bien jamana kɛlɛ jamana kɛlɛ de don wa ou bien jamana kɛlɛ c'est quoi donc ne bɛ jamana ko de la yan ne tɛ mɔgɔ ko la donc jamana tɛ taa adamaden kɔ maa min bɛ ka jamana kɛlɛ kɛ siɲɛ kan ni maga kɛr'i la maga kan ka kɛ halala den bɛɛ la a bɛ komi ni maa min ko k'i bɛ maga Asimi Goïta la anw ɲɛna an si tɛ sɔn parce que mun de la parce que a ye jamana kɛlɛ donc a bɛ Asimi Goïta protéger cogo min na maa minnu fana bɛ ka jamana kɛlɛ kɛ a b'u fana protéger ten cogo di a bɛ fɔ o ma ko jamanaden ɲuman o de ye silamɛ ye o de ye ala ka mɔgɔ sɔn ye mɔgɔninfin n'i ko k'i bɛ sirajɛlen ta i bɛ tilen de seginkɔ t'a la donc o jɛ kɔnɔna la ni fili nana yira la n'i bɔra k'i ka fili fɔ ka fɔ wagiya la ka fɔ hɛrɛ ni baden na mais n'o ma kɛ donc a bɛ fɛ an ka mun de kɛ donc maa minnu b'u jɔ ko an ka sabali aw kɛra fɔ k'an ka sabali a b'a fɔ transition ɲɛna k'u ka sabali k'u bɛ ka fantandenw minɛ k'u don kaso la parce que ne bɛ dɔw lajɛ
abe komi u te sira ala ɲɛ quoi ne mana adamaden i te sira ala ɲɛ i hinɛ de bɛ ne minɛ i hinɛ de bɛ ne minɛ maa min ye nin baaraba kɛ jamana ye aw kɔni t'a fɔ ko Choguel tɛ Mali fɛ wala Choguel kɔni bɛ Mali fɛ aw kɔni bɛɛ ɲɛ b'a la u bɛ ka mun kɛ Choguel la aw bɛɛ ɲɛ b'o la o de na a ye Alpha muso bɔlen ka kuma Alpha muso bɔra Adama Konare a bɔlen ka kuma a tun bɛ ka ironie de kɛ télé la donc quelle coïncidence après 3 ans de guerre maintenant Kidal minɛlen jamanadenw wulilen k'u jɔ Adama Konare bɛ ka bɔ ka kuma aw tɛ kow lajɛ avec esprit tranquille il faut regarder les choses dans la clarté donc Abdelkader Maïga c'est un patriote Choguel Kokala Maïga c'est un patriote Ben le cerveau c'est un patriote et Kouyaté c'est un patriote donc au Kabla les patriotes doivent être protégés dans notre pays on protège les patriotes dans notre pays comme on protège notre pays comme on protège notre gouvernement c'est comme ça doit être mais aussi c'est que vous savez moi jamana kon non yoro ina doba kanto ko loi de do sharama na mufo ne a fo nyana loi queen abe sabali akana to ka loi queen boro fo nya no ri fo nyana wona tenga jamana ira ni mbuluko voilà ne tenga jamana ira ni mbuluko ntenga jamana ira ni mbuluko je ne ferai jamais ça maintenant l'omaïde voilà ntenga jamana ira ni mbuluko maintenant l'omaïde donc na me kanga aklima boroke maudeli ala na kirakama akana to kona audio ama ko sharia ko tan abe bo konna la quoi aya famia ame kere min dola ame transition de konna la ne ba wole de ko révolution ame rom na sam ali jamana ta am aklima la abe fo aklima di jamana ta am bulu ame kuma la ere do ne bulu jamana te mo min bulu be kan gi janto jamana de nyoni la wala sa angana bo antaka bulu e na fora ko ne be siglen to anka miro la mo mo be jamana mo wala ulu be ko créer jamana kono mo be mo nyina alors qu'il va faut ka en zéro la alors qu'à ma sens la ali kele madame na folo jamana min kono jiebe be ka an juguya na fora ko an rebe kala ka wuli ka manga wuli no ndala jamana jina tige to ko ketma fotma oni met jien odi ketma fotma oni met ko be na ketma donc ame kuma na 600 ame ka mun kene na jamana kono ninta ketma c'est très important donc comme il a faut tout maintenant abo jija abe Abdelkader Maïga aba bla abe Ben le cerveau aba bla abe Kouyaté bla nama Ben cerveau ni Kouyaté ni Abdelkader Maïga bla vraiment ni an wulaka manganda mne bolo sans fait akana bar mo la de atena bene abena ça va être très difficile abena juga redi abena juga parce que abena ce niveau d'homme c'est-à-dire mo yeni kele ka damne adab nu koke nu jamana tanama koke ka jamana doya ka jamana do dakulun fe ne be boka udeme mais aw se ka patriotu minali mali kono il faut ka dabla anga jina tege galama donc Abdelkader Maïga bla kadaka ay jamana in servi kadaka ay jo jamana et puis Abdelkader Maïga mene ni nana la je ama Abdelkader Maïga mene ay Choguel Kokala Maïga ni ama Abdelkader Maïga mene ay Choguel Kokala Maïga awri mene ay Choguel mene mais aw se ka Choguel mene parce que Abdelkader Maïga bora ay malien diwni ka kuma fo a bora ka guno fo malien diwni a bora ka Choguel li défend Choguel ya ko jamana premier ministre mo min bora ka jamana premier ministre ka keleke ni aw taro mene o koro ka aya ira di ko fanga bola ab se ka jamana premier ministre mene mais aya don sisan ka fo ko malien diwni te so oma abe sira min kanita malien diwni te so ma fo ka jiwle tuguni c'est fini donc abaw jija kan ko régler yani aka ke koye komi vraiment na kele damne ça va aller très loin d'une manière donc vraiment mo bena mo loyer kuma mi fo donc anga na so niveau ma donc bi mo bodron ngani fo nyana aka ni ko réparer très vite parce que ne malin kele ke farda folo voilà man kele ke farda wonte fa kan kele ke farda parce que molo abina famia yana nga so niveau ma voilà abo jija ka abla il faut les laisser voilà on me fa kan jamana jo on me fa ka o de meka jamana jo mais autina on black refait yefom jamana kola ka so ma foi kaula o se ka yefom donc ni mamunu me fogu reke saka mono bi dien fambe ala ka o ka saka mono ala ka do fara on te saka mono voilà ni mo me fogu reke bakoro nu ko toi derrière ton écran ne mara mo yi manana kan fola moi derrière mon écran na che kana ne black mala benala na krete mais na metaka misi inshallah mais ça va aller mon fora jamanai et patrioti mamme ka jamana keleke o tita kasura tuguni c'est très important antina soma tuguni kele odi wa kuma odi kadaka Abdelkader Maïga ay mali keleke dante kelemina masami alay aka jinatika be conserver kadi jamana ma jinatika be c'est un patriote ni aw sona patriote ku kaga kasola ta aw nyakoro ngache domina nasera aw rema abe munefo pourquoi transition me mo black kasola mo me ku dem ay njabike pourquoi be mo black kasola mo me ku dem ni shara kodo mo nga ke kasola bi bebu don mo musa mara boraka mali doya ka letri boya mali kama atra kasola absoma sara ko kuma foni yana aw te moluya aw te tashi absoma o dawa ka be soma sara ko kuma bo aw da kono
abe songa sara ko kuma bo aw da kono donc ay sabali ñoo fo ñana mu man kele ke farda folo voilà man kele ke farda de man kele ke farda ma me ka ta tumina ne kele ke farda avec voyage do e voyage mi ni se ko tala voilà donc ala kana ok parce que bebi kele ke to do beba do yimo sumi mo ma yere da kono donc amena so niveau ma kele kana ce niveau do ma kele mi et ni se ko tala tuni ala kana ok donc ça c'est entre parenthèses about jija abeni mo saba ababla namu bla meka fo yana saba être chouin abena na kreta me boseki ska oku abeni swana wotala wallahi billahi ababla abu bla yani nga kele kata niveau wore mako akana so ay sabali ne au bonya ka o karama ka o to ne ba ko bi ma ko shini me ka ko chiere o seka mo mine mo mu be jamana fe na fo ka o to o seka mo mine mo mu ka jina tike sacrifier jamana yi ina fo ka o yere o seka mo mine comme si Mali a taillé tout tate. Au nom de soi-disant que vous êtes nos leaders. Être les leaders des gens, c'est d'être un exemplaire. La leadership est l'art de l'exemplaire. Jamanyemwa est exemplaire. Nika Jamanyemwa. Ibe djugo ira. Ibe djugo meira. Mobe ki, mobi bunya ori. Jamanyemwa, il y a deux choix. Comme on la sranye, ou même mro ki bunya. Choix flari bibolo. Comme on la sranye, ou même mro ki. Ibe fait mro ki bunya. Parce que ni mro la sranye. Abe c'est niveau doma. Mro te sran. Mais ni mro bla ou ki bunya. Ori là-bas. Donc on a tout bunya konala. On a tout bunya konala. Bunya be ke to dme. Ka bemene to kele. Ori. Ni abe bemene to kele na. Ou abe fulu mako. Au ba don ne ba don. Quand te bemene to. Bebo kalam. Ni bek memene to kele na. Mali parti politique kunte toyi. Malien do nya fo au nyana ya. Ko aka Mali parti chi. Akera ubena. Malien do nkalo si asisi la. Asimi goita. Ako malien dembele dilema. Ko asisi mana mufo kabuke. Akewa. Amake, n'enquête mega mako bek, hein? Afro ko nul n'est au-dessus de la loi. On m'a fait un cadre, un ministre du Mali, le ministre de l'État de notre pays. Au territoire la livre mi, jamana fachité mou madoua kono, aïta livre kalakala. Page 233, page 232. Amake. Donc aucun mako, en tant makune, on va pas se taire et ni ne va supporter cette transition. Mon cité transition est supportée. Ni transition changer la bonika. Nous trouvons 5 ans en tête. Voilà, que cela soit très clair. Personne. Et puis, cybercriminalité. Je vous en prie. Voilà. Il faut mettre cette, la loi de cybercriminalité là. Vraiment, il faut vraiment mettre à côté. Nous sommes désolés. Mais la vérité est que la justice malienne veut m'isoler les citoyens. Donc, on veut nous m'isoler. On ne va pas nous m'isoler. On veut nous m'isoler. Donc, avec cybercriminalité, avec ce qu'on a trop là, mais avec une loi, avec une bonne ondala, on te casse la dernière. Ils ne sont pas des prisonniers dans notre propre pays. Voilà. On ne veut plus cette, la loi de cybercriminalité qui est là à nous m'isoler. Ça doit prendre fin. Tiens, c'est bien. Amekata Kassola, il va faut qu'on bacore nous. On est bien. Un chiaoudi. Nous sommes des poulets. Nous ne sommes pas des poulets. Donc, je suis en train d'être très modérat. Mais on va mettre quelque chose d'autre. Il faut compter qu'elle est là. On est là, mais quand maîtriser, parce que ma don, ne kele de amene moro abna ce niveau moment donc ni meka avant goût de auma abo jija abe numbla abubla sono ne kele farda abenat me boseki ska ko aben ala na krat wallahi billahi les me boseki ska ko abeni sona watala donc abubla il faut les laisser c'est très important donc parce que ni ko me dame ne trouve ça commence petit à petit et après ça deviendra comme la Côte d'Ivoire et de Alassane Ouattara. Donc, notre pays ne peut pas être ainsi. Donc, c'est très très important. Aka Abdelkader Maïga Akabla, parce que c'était un patriote. Il y a bien fait bien. Akle Flene quand on distracté, quand on défocusé. Au lieu qu'on a beaucoup de jamana kounmamboka, kounukuye musoka dumbaye ango boruke, présente la discours baroke avec les femmes, on a beaucoup de commentaires baké, avec un distracté. Dobi de soko dante, on peut faire quoi qu'est en touré là. Moi, je fait un trop fouille là. Nebe jamana une kelele. Jamana c'est qu'à jamana dionko. Jamana dignement c'est qu'à mener coup black kasola. Mais quand on prend une fois, on anglais femme. Est-ce que jamana dignement a placé Kassoui? Est-ce que Jamana dignement a placé Kassoui? Ma femme dengolone. Jamana dignement. Est-ce que Jamana dignement traita Kassola? Ou gata Kassola? Donc, abe faka mon phone. Anga makun ka Jamana dignement blakata Kassola ko. Oli karoya. Donc ni Jamana dignement traita Kassola. John bela Jamana mara. John bela Jamana jo. Donc mo bi yere kalama, mo halalai. Ni Jamana ko keledi. Ni be transition il fait, be boka tienne funya. Mo be transition il fait. Ni tate flani kafuyaye. Ni tate nami mai. Mo be mali fait. Ni mali ko keledi best glen. Mo sita fo kinyata la. Donc abo jija ka bel le cerveau bla sans délai. Ka kuate bla sans délai. Ka maïga bla. Voilà. Même on monte jamana kola, ame dema au fait côté qui est la fois dans on va supporter. Ka sorka loi mimbato, ame protéger kana jamana kele. On ne peut plus être des gens qui seront emprisonnés. On ne peut plus être isolés dans notre pays. Pour que de jolies choses vous arrivent entre vous avec de belles personnes. Mon fille, ne me fait couillement qui sera.
ibi yɛrɛ kori mɔgɔ ɲumanw de awɔ n'i bɛ fɛ fɛn ɲuman kɛ qui est diɲɛ kɔnɔ i ka taga ɲɛ ko ɲuman k'i sɔrɔ tu dois t'entourer avec des bonnes personnes mais pour vous c'est le contraire ça ne peut pas marcher et ça ne va jamais marcher aw tɛna mɔgɔ si la makuyan tuguni les patriotes vous ne pouvez pas le faire maaw de lɛ aw tɛna se tuguni aw bɛ sabali aw bɛ nin ko in aw bɛ nin bali in bila par terre c'est très important tu sais ça me fait souvenir du proverbe qui dit que quand vous êtes au sommet ko ni mɔgɔw kini bɛ sanfɛla la quoi quand vous êtes au sommet n'humilie jamais ceux qui se sont en dessous de vous c'est-à-dire ko ni bɛ sanfɛ quoi k'i kana ɲina jamais mɔgɔ minnu b'i duguma vous pouvez les croiser en redescendant quand vous êtes au sommet n'humiliez jamais ceux qui sont au-dessus de vous vous pourrez les croiser en descendant ko n'i bɛ sanfɛ ligiligi la k'i kana ɲina mɔgɔ minnu b'i duguma k'i ni ma sabali k'i jigintɔ la quand vous êtes au sommet, n'oubliez jamais ceux qui sont en dessous de vous. Vous pourrez les rencontrer en descendant. Mon niveau sans fait. Kanayina, mamoubi douguma. Parce que n'y a mi beta sans fait. Dori dugumati. Donc ni sera sans fait là. Kanayina mamoubi douguma. En la transition au niveau de. N'a tié ka out demain, ka out sanango, ka tout le moula, ka okestaroui, ka ngawaru dum, ka okestari fan befe. Quand tu as une diète, quand tu as un agent de douche, quand tu as des mecs à barak, à barak qu'on la, à ma seka, à une au du bonjour, à une akabe, à au lait à de maladium, mounia au blaron in a catuluco, non, cabe bon encore, ko abetra politique sera, maliko kate politique au blanc, ne a fort onyana, mon malien donné politique haramia, il n'a faut gagner les sous haramia. Donc c'est très très important, à kadonga fort, qu'on y veut sans fait, il met sans fait, il n'a dit ni il dit donc il faut vraiment faire très attention de ne pas oublier quand vous êtes au sommet. Donc il faut revenir au fondamental. Il faut libérer Abdelkader Maïga. Il faut libérer Ben le cerveau. Il faut libérer Abouakar Sirikuat. Il faut les libérer. C'est nos partenaires. Et quand ils sortiront, on va toujours vous supporter. Mais cette fois-ci, ça sera sur la dignité et dans le respect. Donc avec moi mon konoko réala nakira jamana to nyabana abina jamana inken tokola aka audio domaine on te ka foike avec ma transition il faut parler à la transition de ces saisies aburike ni se ko kedoro bi maku ibe chewto ku ka kele ni se ka boka tien fodron kana boka mo fanini kana boka mo banini kana boka mo doya ni se ka tien foike jamana nyamo yi dans le respect et bi maku iba on te amanga jamana kele o doro le foran aba fo transition ni nyana ko mamu me ku demain ku kana ni kula ubeka mu abuli funya niko ko sharia de do iba funya na ko Abdoulaye Maïga be munyini kenema abu yini ko funya niko ko sharia de do iba funya na ko mami jamana kam énergie wor soin ni armadon sara ponji ni armadon sara Gabriel Touré la mo mbo sho beta kalo kelenga kasola kungrem na ko fele funya na niko ko sharia de do iba foko Moussa Maraye lettre mi semaine ka jamana fani ni ka bani ni oro na lettre kono ibu yininga ko be ke jamana kono to be jamana be en guerre jamana masaka li bo wola folo ambe diabe ka awnaje ambe guerre kono la abe kana ka foka bena jamana diriger na fokante guerre la donc ay sabali Abdelkader Maïga guerre ke Mali ya kaso awman Abdelkader Maïga yi d'ici jo jamana ya kaso awman donc certaines personnes se sont laissées guider par leurs émotions et l'émotion qu'ils ont placée devant elles est un bouclier empêchant toute autre idée de les atteindre pour les faire raisonner. Donc il faut pas qu'il y ait ka ika yere baya, onika yere bonya, onika émotion, kota kika itralain. Parce que ni ok, tout le monde la comme ce niveau ça sera trop tard. Donc il faut pas empêcher vos égos de ne pas vous donner des idées, de vous entendre et de revenir au raisonnement. Donc il faut revenir au raisonnement. Abdelkader Maïga do kasola kunklemina, kasoma mali tanama koke. Ne date be foko le don benalan abseka poto mena kanike sogel la ka sogel humilier quand devant Dieu le monde ne fait ko le don sogel est muni ka aula pour lui humilier assez Abdelkader Maïga est muni ka aula pour lui humilier assez ou ye fenkel min kaula ay boka fayana me boka ya fadela ou ye fenkel min kaula ay boka fayana ame boka ya fadeli au fait ou bani muni che entre mun kalama ou ye muni ka aula ou ye muni ke jamana la ou ye jamana to madawa oui, jamana janfawa. Oui, mounike. A foke. A quel peu de l'enfant me maku. A quel peu de l'enfant. Au flek à mouya out de mec à ce niveau ma avec ou le kele. Avec un malien ben. Ni mouya faut été horoni. Vraiment, n'est allons faire faire en jamana là. Moi, je sais pas ce qui est arrivé dans notre pays. Mais ne bon malat mon la malien dem de kanto la ben alan. Abdelkader Maïga est coquille peu min kaoula. Aïe boka foyana ame boka ya fadi la. Donc chara côté jamana côté, c'est un combat de politique. C'est pour cela on va faire la politique. Politique qu'on ko faire. Ou be faire là.
Donc, il fallait en faire quelque chose. Donc, à vous dire Koubla, Namoubla, on va dénoncer tout ce que vous allez faire. Et on va aller dans les archives. Ça va être tellement pertinent. Ça serait pas plaisant. Ce n'est pas environnement. Moi, je suis un homme de communication. Moi, j'ai étudié la communication. Communication. Je n'ai même pas commencé à communiquer. Non. Moi, je suis un homme de communication. Et je suis en train d'être très modéré. Je n'ai même pas commencé à communiquer. Donc, il faut pas que Akan pousse. Mais Jamana, il fait Koudou. Akan pousse. Abo Djidja. Abanga Mroubla. Alana Kira Kama. C'est tout ce qu'on vous demande. Parce que Sharia côté, Jamana côté. Bebo Kalama. Ni Sharia Kodo. Ntenda Douala. Ni Jamana Kodo. Ntenda Douala. Ni Flashite. C'est un combat politique qui ne dit pas son nom. Et je ne vais pas vous soutenir sur ça. Il faut les libérer. Gérer un État ne s'improvise pas. Cela requiert rigueur et conviction, des qualités souvent négligées. Gérer un État ne s'improvise pas. Ce n'est pas quelque chose qu'on improvise, c'est quelque chose qu'on plaine. On ne gère pas un État par l'improvisement. Dans quel pays vous avez vu que quelqu'un sort et s'exprimer et le lendemain on l'enferme? Qu'est-ce qui ne va pas? Un patriote, quelqu'un qui a servi le pays comme vous, un contribuable de l'État, quelqu'un qui a fait le combat jusqu'à son cou et le prix de cette personne c'est de le mettre en prison. Mais je vous en prie. L'Eli Soumoloï, Abdelkader Maïga Dima Kado Nabena Bokana Natina. Mais qu'est-ce que vous avez fait? Pourquoi cette genre d'acharnement? On va pas vous aider sur ça. Et on va être l'opposition intelligente. Et vous ne voulez pas ça. Vous ne voulez pas qu'on soit l'opposition. Je suis en train de vous dire la vérité, les Maliens. On va être l'opposition intelligente. Et ça va pas être bon. Ça va pas être bon. Donc, au Viromani Mounou, ni Uluka Alanesi, malheureusement, ils n'ont pas la capacité d'analyse. C'est pas grave. Et vous avez à choisir. Mais moi, je suis malikoui. Ne pas donc, ou à un côté de là. Moi, je suis jamana koui. Nous, les cas jamana dion kanda. Maman, nous, jamana fait. À peu près à côté. Donc, gérer un État ne s'improvise pas. Cela requiert, cela requiert de rigueur et de conviction, des qualités souvent négligées. Donc, il faut pas négliger les qualités qu'il faut pour diriger un État. N'oublie pas ces qualités. On n'emprisonne pas quelqu'un qui te supporte. On n'emprisonne pas quelqu'un qui t'a rendu. On n'emprisonne pas quelqu'un qui a donné sa famille pour te supporter. On n'emprisonne pas, on ne trahit pas, on n'oublie pas quelqu'un qui vous a aidé. Ça, c'est fini dans notre pays. Ça ne peut plus marcher. On ne peut pas oublier les patriotes. Et quand on dit vive à nos femmes, quand on dit l'armée monte en tassement qui s'est blindée. Pourquoi? C'est des patriotes. C'est des gens qui ont donné leur vie, sacrifié leur famille pour notre pays. C'est pas ce que Abdelkader Maïga a fait. C'est pas ce que moi, Dante, je suis en train de faire. Moi, je suis là aux États-Unis, en train de combattre les Américains pour supporter mon pays. Et je suis en train d'exposer ma famille et ma vie, toutes mes carrières, mes emplois, mes business. Parce que j'aime mon pays. C'est pas le même prix. Et s'il faut que j'aille au front pour défendre mon pays, je le fais. Moi, j'ai pas peur de la mort. Je l'ai croisé, je le croise chaque jour aux États-Unis. Donc, je crois que être un patriote, c'est quelque chose qu'on doit garder avec notre vie. Un patriote ne désire pas d'être humilié de telle manière. Abdoulaye Kader Maïga, c'était un patriote. Ben le cerveau, c'était un patriote. Kouyaté, c'était un patriote. Kouyaté a fait des erreurs graves. Je suis d'accord. Et je l'ai appelé même avant qu'on l'arrête. Alors, il s'est n'était pas né Kouyaté ou le téléphone là. Domina betaka qui a coulé bas et là. Moi, mes jeunes frères, tu as déconné. Quand j'ai regardé la vidéo, j'ai vu que j'ai mal réagi. Moi, je l'ai dit, c'est moi qui est sorti ici et dit que Ben il a tort. Et Ben doit être renvoyé. Parce qu'il avait l'accès à Assimi et il a choisi d'autrement. C'est moi qui l'ai dit. Mais Abdelkader Maïga est mon mais commentaire qu'est-ce que Abdelkader Maïga a fait à l'État malien? Il faut me le dire, tu veux me taire. Qu'est-ce qu'il a fait? Aïe Mouneke Malila. Ama Mounedi Djamanaïma. Ça, c'est la fin de tous vos zéros. Aïe Moussa Traoré Moloya. Otara Kasola. Ka ATT Gengabo Palekon. Vous voulez que je continue? Ka Mourbo Keita Fara. C'est ça la fin du film de tous les zéros du Mali. Cela ne va plus se passer dans notre génération, Inch'Allah. Notre génération va mettre fin à ça. Ce fléau ne va plus marcher. Il est temps qu'on se concentre sur notre pays comme Ibrahim Traoré est en train de faire au Burkina Faso. Il est temps qu'on revienne aux essentiels. Mettre les jeunes Maliens patriotes en prison ne fait pas partie du bilan des Maliens. Les héros, les patriotes du Mali doivent être protégés dorénavant et ils seront protégés. Donc Abou Bla, parce que je suis en train
d'être très modérés jusqu'à présent. Il faut les laisser. Je ne veux pas aller loin. Mais je veux pas me taire. Mais quand je n'importe ni mouvement, n'importe ni konna là, avec quelle aide, avec quelle aide, n'était jamais dit tu à toron signer là, n'était son. Donc à la kan kishoma, à la kan tanga, avec quelle aide, n'importe homme avec quelle aide, mena do débat là, c'est niveau d'homme. Vraiment, abena digaoula. Aw kana ne falo jama kan ne te faka ko jama la mɔgɔ b'a dɛmɛ mɔgɔ b'a ko de kɛ mais mɛ ka bɔ k'a fɔ ɲɛna de parce que mɛna kangada la bonya kɔnɔna la n'a kana mɔgɔw minɛ ka t'u bila kaso la mɔgɔ minnu b'aw fɛ n b'a fɔ tuma bɛɛ a ye mɔgɔ minɛ mun bɛ ka aw dɛmɛ ne bɔra ka kɛlɛ kelen k'a bɛɛ la mɔgɔ si ma minɛ mun bɛ ka jamana in dɛmɛ ko ne ma bɔ ka n da don a la Boumabel minɛlen n bɔra ka n da don a la mɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ mun bɛ ka jamana ko kɛlɛ kɛ kini minɛna k'a bɛ bɛn ne ma jamanaden ɲuman minɛli ne tɛ sɔn a ma dɛ aw bolo ko nin ko kura tɛ o mɔgɔ bɛ ne suit baba dɔ ne bɛ moi je suis très consistant ne tɛ virumani tɔw dɔn mais ne n'u tɛ kelen dɛ ne n'u tɛ kelen ye mun la parce que ne ma foyi bila Mali ɲɛ mɔgɔ si tɛ yen mun ye jamana in commentaire kɛ ka jamana in sɔrɔma don k'i ka minɛli ko ne tɛ sɔn a ma mais il faut amener des structures pour ce genre de personnes il faut amener des amendes ou aw bila ka amende sara pour que wari bɛ se ka taa jamana compte la mais prendre des gens devant leur famille leur humilier on dirait qu'ils ne sont pas des humains doit prendre fin on ne peut plus assister ça c'est très très important le prix du patriotisme n'est pas être en prison les patriotes doivent être gardés les Maliens doivent se concentrer sur les essentiels comme Ibrahim Traoré de Burkina Faso concentrons-nous sur les essentiels. Ce qu'on est en train de faire à l'heure actuelle dans notre pays, ça ne fait pas partie des essentiels. C'est très très important. Il faut libérer Ben le cerveau, il faut libérer Kouyaté, il faut libérer monsieur Abdelkader Maïga. C'est très très important avant que on commence à amener l'opposition au niveau donc que vous ne voulez pas. À tout fait, vous ne voulez pas ça. C'est une affaire de supporter notre pays. Nkolobedo la bololo kan. Joigné, Kelen Bolé, Jamala, n'était Kelen, ne Malidi. C'est moi qui ai l'État. L'État c'est moi. Ne Jamaladi. Parce que Malendo me tient de quoi. Malendo me tient de fois. Moi me seka tient galo irula. Ni boloko e Kelen était ma famille ça. Moi on va kalama. Malendo me tient là. Ante sera monnaie. Nous ne sommes pas des moutons. Non, on va pas le faire. Donc, Abo Djidja, Abdelkader Maïga Bla, Ben le cerveau Bla, Kouyaté Bla, avant que la révolution intelligence commence à décoller. Parce que n'a décollera, Amedou archive Bella, n'a décollera, ante vous le fouille, n'a décollera, vous le fouille, vous le clé à tétouille, vous le clé tétouille. Document de Obele Bolo, n'endado la malikono, là, il a, Aïsavali, vous le fouille tétouille. Donc c'est très très important, Aka Oubla, Anatimanga Djamanakoula, voilà. C'est très important. Voilà. C'est une leçon pour nous tous. La même foulée qui vous a élevé au rang de demi-dieu, un jour sera la première à vous faire chuter ou applaudira quand malheur vous arrive. Donc c'est très très important. Parce que moi, on me téléphone qu'on a bi, on me téléphone qu'il a dit. Donc on me téléphone quand on a yélé. Abna foka be tegere foko on a jigi ko parce que ko ameka boka kuma ni mo boraka kuma ko cybercriminalité ni boraka kuma ko ikangi tegeke tromina ikangi sigi tromina ikangi da tromina ikangi nemne tromina kamro mleka bela sra ka jamana dembela miso on va pas nous m'isoler très important les patriotes ne seront pas m'isoler dans leur pays on va pas laisser ça se faire donc c'est très triste de voir que chaque cri de guerre est interprété comme un rejet du changement voire comme un acte de trahison envers son pays. Ni mo boraka kuma obe melaka ke komi waka jamana janfa. Ni dore wako ni dante ketro flani ka la bay ni grato me dante te ne ma fuike ma fenke ma se moma sekra onima a fora transition yana ko ane be ku deme ya ame ku deme nga jamana de kama a foru yana mamu be jamana in fe u ka mene ku protéger o le foru yana u ko ku to de ke donc u be ka munyini o le be ka na dondoni ce qui est que on va être la révolution intelligence contre eux. Mouna, parce qu'ils nous ont pas pris avec sérieux. Il faut qu'on nous prenne avec des sérieux. Très très bien. La situation était prévisible et nous avions prévenu, mais comme Jean-Baptiste, nos avertissements sont tombés dans le vide du désert. Anya fo mo kana mo mene kudo kasola mo mene jamana. Anya fo ka foya. Boumabel minele anya foya. Yefo. Taruba minele anya foya. Hein? Et comment dirais-je,
et comment il s'appelle, le monsieur là, et qui vient de sortir tout récemment là. Abdoulaye Mele Aya Foya. Et j'ai même pas le nom. Ne moment c'est qu'à Befo. Et Silmen Soraya. Ne moment c'est qu'à Befo, Silmen Soraya. Donc, ça, c'est une leçon pour nous tous. Voilà. La même foule qui vous a élevé au rang et qui vous a rendu un demi-dieu, ces mêmes foules peuvent vous rendre différents. Donc, c'est très, très important qu'on revienne au fondamental. Voilà. On n'emprisonne pas quelqu'un qui vous a supporté. Ça, c'est fini dans notre pays. On ne peut plus assister ça. Donc, et qu'on revient au Bessie. Très important. Donc, la lumière est notre seul espoir. Anga yelenga koukan. Anga promesse ou ta nyonyi. Anga na nyongona seni niveau man. Ce n'est pas du tout bon. À l'ère des infos pertinents, moi d'anti, je ne fais que mon analyse. Ne balana mabara ambola elimina. Suro, boxu barok mega ke djiakono. Et kuna sini suro. Et ambalmake Francis Ganou. Akme boxu là. Vraiment, akera broli. Francis Ganou tira. Okera tiri dain. Il a été abattu et humilié. Très mal. Pourquoi il a été comme ça? Parce que aka arrêtou yerbaya sur le tour folie de grandeur. Anyinana ko il est le début du boxe. Abuluka sera siorola. Donc kuna sini atra keleke, il a été vachement abattu. C'est très très important mo kana nyina iboroko. Kana nyina il faut pas oublier les steps ameromna quoi. Ameromna, c'est-à-dire malibe promene kono quoi. Amabo konala. Diema beka onkele. Amabo konala. Donc akana kangono kambora kono amabo kono fo. On est au combat. Donc combat konala. Il était problème que les gars jamana kono. Femme jamana dona nyina combat quoi. C'est des distractions. Ne pas distraction comment faut amen. Donc Francis Ganou, atara kelem ke kunu, Anthony Joshua, aya Black Kaola 2 fois. Francis Ganou Black Kaola 2 fois. Parce que Francis Ganou a kelenga et Tyson Fury, a kelenga keleko fait. O keleko nala. Je crois que nyaga asoro. Anyinana ko il est sportif. Il a oublié qu'il est sportif. Donc ni nana la dit Francis Ganou ga kun e kuna seni kele. Avec ne akili de transition ni là. Il faut. Obena, mo mu ba out demain depuis mo na mo te kaola me. Ka aw deme ka o ke fembe ka to kofe ka an jwa nya ka taka barak e mo mo ko ka awye ama se ka mo fo do kasola fo ulu e ni wula ki be kuma ko justice ati sabani ne tin da do justice ko baro ina parce que ne ko min da do justice ko baro la amai o e terrain do inte to terrain kan parce que ce n'est pas la peine malen dimbe ka justice malen dimbe ka o sarat ka net nan da do donc moi là je veux même pas aller là-bas parce que ni mo mena temps perdu au kuma la dron et ça va pas du tout bon donc ne be mako kan nte da mo la donc ambe ba do fo ko jamana côté chara côté c'était un combat de politique donc angana ina améromina faut qu'on revienne au basique donc on Ganou c'est un perdant mais il a fait beaucoup d'argent donc j'ai très bien trouvé là. Tu peux choisir entre votre legacy et vous pouvez choisir entre l'argent. Voilà, diabéténé. Il sait que vous choisir ou il dame ni trop. Il va choisir. C'est les deux. Nebe dame. Parce que wari ni kumulodi. Wari akli ni akli sur le fin sur le monde wari. Donc nebe dame choisir. C'est wari ni na noro. Wari ni na noro ne manifembe. Nebe dame de choisir. Donc dame est moni. Mamie. Avec comme les gens sigent c'est ça. A mon la main. Kanyina auko comme ka aw ma fisir wali ne saka aw ma fisir wali mamu ni beki ideme ki wala sa die ki la me ni olu janfa imake imake ko do ngala filia bamanon ko mande ki do ni tourner mi ko ni o tourner tike ki beke do ngala fili donc transition a do ni tourner mi akana songo tourner donc c'est très très important aka nga partenaire ou bla ana temeni combat na yake abe janya abe boyama ametu ko ka supporter Tchèque voilà. Mais si on aurait akana fokabana humilié, ça ne sera pas du tout admissible, Inch'Allah. Donc, Francis Ganou, on a dit qu'on ne gagne pas forcément tout le temps, voilà, toutes les batailles, mais d'une guerre qu'on gagne surtout beaucoup d'argent. C'est pas mal pour Francis Ganou. Il a fait 11 milliards de CFA. Bien vrai que c'était un perdant. Mais il est devenu un milliardaire, mais il a perdu. Donc il a eu l'argent, mais il a perdu toute la réputation d'un grand combattant. Et on ne veut pas être comme ça. Nous sommes des descendants de Soundiata Keïta et de Kankou Moussa. On vient des royaumes, nous sommes de royauté. On vient des familles des intègres. Nous sommes des Maliens. Et ça, ce n'est pas n'importe quoi. Ça, c'est très important. Et pour être un Malien, c'est d'être un homme intègre. C'est d'être un homme véridique. C'est d'être un homme qui ne trahit. C'est d'être un homme qui ne trahit personne. Qui t'a soutenu. À l'heure dont je vous parle, la transition est en train de trahir les gens qui les ont soutenus. Et là, on va pas se taire là-dessus. Il faut libérer ces 3 personnes, s'il vous plaît. C'est très, très important. Parce qu'il y en a où libérer. Abenake, nous contredire, jamana kono. Amain, abenala chamay. Aïe savali. Okanason. Angana taï. Mau délire à la cam. Aoubla. C'est très important. Francis Ganou, vraiment, il a été vachement abattu hier nuit. Et vraiment, avant-hier, on sait qu'à moulo korotan. Tellement qu'il a abattu là. Donc, c'était des leçons à garder et à comprendre. Amoula Hermina, amena Amérique Doni,
La troisième guerre mondiale, l'ère a sonné. Américains ni autant que général la troisième guerre mondiale, elle est inévitable. Qu'est-ce qu'à éviter? Mais qu'est-ce qu'à éviter? Donc, Américains ni Allemands ni autant ou peut mettre troupes galvanisées vers les pays européens qui sont pas très loin de la Russie. Donc, il y a que la troisième guerre mondiale, elle est sûrement inévitable. Ça va se faire, ça va se passer. Oui, Américains, ça va se faire. Oui, ko fem bu bolo ko ça les est pas venir cadeau c'est-à-dire ou rom na to bu ka vie be rom na bi ko to bu be ka don afo kama duma bo ay na me ni mena akli digi mal ko to bu be rom na we général ni ko pour que troisième guerre mondiale be ka préparer ça ay kanto ko ce n'est pas inévitable là na muna ay kanto ko parce que ku be rom na bi eli diko ko uma sente gansan donc anemu ou be rom na bi kele du la sen ou rom na bi guerre du la sen fem bu bolo bi kele da duma donc ou o kele préparer donc ne bolo amunu ye malien denw bini mali kalfaren do en demisenu ne bolo an nga miro de la o de kan ka an slogani mais pas de nous distracter quand même o de kan ka an mangan bi o de kan ka an kuma bi an nga bi be ko kuma la pourquoi nous distracter abe malien kono ko mali bena jo distraction ni kan abe malien kono ko mali bena jo kulonge de sanfé abe malien kono mali bena jo ka malien den mamunu be ni to bula ko kulu bla kasola ko be jamana jo donc il faut transition ga bonne kona la antina makun antaka to kun kan si ça on a kana bo ka kulonge nyogo nyala donc si ça fanga kla kan réparer d'une manière stratégique pour que Angla Segini Matouni. Donc il faut réparer le cas très vite. Parce que Namani quand il réparé, n'a koko ke, Kangamoto Kasola. Non seulement on va les dénailler, et on va être l'opposition. Et quand je dis l'opposition, nous serons des oppositions très sérieuses à Ben Alanak. Wallahi Billahi, on va être l'opposition contre. Et au Kanato Akadamne. Donc, Aïni Balimbla par terre, Moukera Okera, Anganyoron Boun. Boulate Kokola, on m'a dit, Mami bi demain, il sait qu'au black kasola, kasola ma jamanachi. Mami bi demain, il sait qu'au black kasola, kasola ma fenkila. Mami bi demain, au sarate kasoy. Il be munke ibo okorila. Président be justice be contrôler. Voilà. Akana ou jone ma ko justice. Ivoirien on ani avion flyanga jamana konea. Oni marfa. Ulu blalao. Ou yekle du le kasola. Donc abe sabali, nan nebe borola, akana takane au terrain nunkan. Akana tanan au terrain nunkan. Nos réformes ne sont pas des bêtes. Nous ne sommes pas des apôtres. Voilà. Ante nolomaye, ante jimina nuye. Nous sommes des individus très intelligents, nous tous. On peut lire entre les lignes. Il faut seulement libérer ben le cerveau et Kouyaté et Abdelkader Maïga. Et que Dieu vous bénisse. Voilà. Mais très très important. Et nous Dieu nouvelle bauli katakade auma. Donc en même temps, mais la téléphone joubla, mais téléphone joubla ka datuna chwa kono tuni. Akabo aka kanarda jamana nyemo yi. Yana nga seorola yoromi. Ni anani kele ndamle bololokan nanani kele ndamle bololokan akana ke kele mina to vraiment abena tranye so yoro la yoro mi tan shika la ngini donc yana ka so roma mena téléphone juru bla aka kuma jamana nyemo fe ou ko sabali ou ko Abdelkader Maïga bla ou ko ben le cerveau bla ou ko Kouyaté bla parce que jamana côté bi jamana côté chini chara côté bi chara côté chini politique de don et nous on veut pas jouer la politique avec eux c'est tout on me fait droit jamana kadjo donc entre temps mena nya foto mena mbaka ko mi kunu mena ke sur 4 médias donc mo be Facebook sans fait mo me les médias sans fait mo me nga plateau be sans fait be beta ou connecter 600 sur 4 médias ou be ka abonné sur 4 médias sans fait 500 ou là ou bebe c'est 100 sans fait parce que mo me ka na dire Facebook kan mena atre mais ou be ka do Facebook do en kono là no ye sur 4 médias donc mena tra o le kan 600 donc à tout à l'heure salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.